Noël seli ni san yɛlɛma seli ɲɛkɔrɔla la Bamakɔ yan nɔ an ka sugu kɔnɔnaw fara bɛda kɔnɔnaw la fo ka taa se fuwa kɔnɔnaw ma i bɛ maaw kɔni ye taa ni ka segiw la denmisɛnw fara maakɔrɔw kan minnu bɛ ka taa u ɲɛnafɛnw kɔni ɲini jateminɛw yɛrɛ senfɛ sa an y'a ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye Noël masirifɛnw ye sapin de Noël ani yiribolo yɛlɛmaw fo ka taa se denmisɛnw yɛrɛ ka tulonkɛminɛw ma i bɛ nin fɛn kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ ninnu na denmisɛnw kɔni olu caman ka laɲini ye fɛn min ye bi u ka se ka kado caman sɔrɔ ni ka taa n'u ye u ka so. Ne kɔrɔkisi de sa. Kɔrɔkisi quoi, i bɛ soso? Oui. Kɔrɔkisi de kun ka di yan? Awɔ, o de kun ka di ne. Jɔn de b'a dɛmɛ? Ne ba. I kana kɔrɔkisi san? Awɔ. An kɔni an kɔntannen don Ala ka san wɛrɛ yira an si n'an kɛnɛ la Ala k'anw bɛɛ pase ka bagi ni dɛfu nɔgɔya Ala k'olu nɔgɔya. Fila de ka di ne mama ka sɔn papa ka sɔn. Mama ye mun de fɔ sisan? A ko k'ale ma wari sɔrɔ fɔlɔ ko kɔfɛ.